ni sɔgɔma. Ne jatigimuso ɲuman ni sɔgɔma. Jiri ye jara ye, jiriba ye jara ye, sangu jara ani woyita musoya ye kɛwale ani jogo ani danbe de. Baɲɛba, e bɛ hakɛ min na sisan, i ɲɔgɔnna bogotigini foyi tɛ ko min bɛ se k'i ka gulɔ ɲɔgɔn don. Jara, i ye nin sɔrɔ i mamusow la, ka nin sɔrɔ i baw la. Ni e y'i sen da olu sen da nɔ na, an b'a fɔ de ko ŋurongo wolola ŋurongo la. Sabu a bɛɛ lajɛlen ye safari de. Jara, Jara cɛman bɛ kolo kari, Jara musoman bɛ sɛmɛ sunsun. Sɛmɛ sunsun ma sa kɔni basi t'i la. N'i taara kungo kɔnɔ, n'i kulora, n'i ma maa wɛrɛ ye i n'i yɛrɛ ye, nka n'i ye Jara ye, walahi i n'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ yen min ka wariya ka jugu i ka wariya ye. Jara. Jara. Jeliba ye dun kɔnɔ bɛɛ ɲɛ bi. N'i ye ne yɛrɛ ɲininka ne tun b'a fɔ n ko bɛɛ sera yan mɛnna. O tuma na maa si ma se yan fɔlɔ. Jeliba o tɔ la ne tɛ mɔgɔya. Hakɛ to. Hɔrɔnmuso ɲanen hakɛ to. Bamananmuso dawulama hakɛ to. Kuma ye n dun. Kuma dɔnbaliya tɛ. Yafa. I ye maa ye. E de bɛ cɛw fara ɲɔgɔn kan jiri kɔrɔ ka gulɔ d'u ma. Ni e tɛ an ka maaya bɛ sinsin wa? N ko an ka maaya sinsinna nbere dɔ ye e ye. Jara. Ka n'i ta i dusu fɛ. An ye ɲamakalaw ye. An ye ɲamakalaw ye. Baɲɛba, ne ko i ka gulɔ in, Baɲɛba, e ka nin gulɔ dɔ in, ne ko e ka nin gulɔ dɔ in, e ye nin bɔ min dɛ? Ayi, a ma se ki, an ye jeliw ye. Jara, nin bɛ kɔrɔlen caman nɔ. Kabi ka gulɔ dɔ daminɛ fo kana bila bi la, don o don ne ka koloɲɛ kelen jɔlen don. Jara. Jara. Hɔrɔnmuso ka kuma man ca. Hɔrɔnmuso man di, e min ta yɔrɔ man ca. N'i don yɔrɔ man ca, i bɔ yɔrɔ man ca. Jara. A bɛ tan de. An sɔgɔma. Kulubali. Somɔgɔw. Wari basi t'i la? Basi foyi tɛ yen. Alihamudulila. Sigi b'an fɛ. Kulubali. Baɲɛba. Naamu. Koroɲɛ kelen di yan, i ka kelen di jeliba ma, an ka min. Baasi tɛ. Kulubali. Naamu. Kɔri basi tɛ e la? Basi foyi tɛ yen. N jatigiw dun? Basi foyi tɛ yen. Jatigimuso ka kɛnɛ? Basi foyi tɛ yen. Alihamudulila. Kulubali. Ne ko kabi dugu jɛra o, maa si ma se yan fɔlɔ. Ne kun hakili la n ko aw yɛrɛ ye min kɛ ka tɛmɛ o. Jeliba, ka to n ka min kɛ fɔlɔ. I min? Baɲɛba. Naamu. E kɔni bɛ cogo min dugu in kɔnɔ wa? Ayi, dugu cɛfari dagabana minnu bɛna baro kɛ e fɛ yan. Baɲɛba. Jara. Walayi nin, i ye nin sɔrɔ i bɛnbaw de la. I ye nin sɔrɔ i mamusow de la. An sɔgɔma. Nse, somɔgɔw. Kɔri basi tɛ e la? Alihamudulila. Jara. Baɲɛba. Naamu. Koroɲɛ kelen wɛrɛ di an ka min. Baɲɛba. Koroɲɛ kelen di an ka min ka bɔ minan wɛrɛ bari bamanan min bali tɛ tiɲɛ fɔ. Baasi tɛ. O ye tiɲɛ ye. Bamanandenw, aw ni sɔgɔma. Hɔrɔn ɲanenw, aw ni sɔgɔma. Ne fa de tun ye aw ka jeli ye, aw fa ka jeli ye. Ne mɔkɛ ye aw mɔkɛ ka jeli ye, wa ne fana ye aw ka jeli de ye. A ka kan ne ka n sigi ka aw baro. Aw bɔra cɛfarinw de la. An ka nin jamana in, nin tɛ kulonkɛ jamana ye. Fo ni min m'a yɛrɛ, fo ni min yɛrɛ wolo yɔrɔ dɔn. Koroɲɛ kelen ka n'i yɛlɛma. I min? Jeliba, e b'a dɔn dugu in kɔnɔ yan nɔ maa ka dulɔ man di ka tɛmɛ Baɲɛba ta kan. Ayi, o kɔni siga t'o rɔ o. N'i y'i suma Baɲɛba ma, i y'i suma i yɛrɛ ma. Baɲɛba, i ni muso dama dama de bɛ dan.
ahan ka e filɛ cogo min na masaran fɛnɛ tun b'o cogoya kelen de la ale tun bɛ sɔ de dilan ale ta tun tɛ gulɔ ye ale ta tun ye sɔ ye ni an nana sɔdu la masaran fɛ yen a bɛ siɲɛ ta fɔlɔ n'i bira dɔrɔn sɔ tɛ d'i ma a bɛ fɔ ko a ka masaran ka sɔ kɛ ta la baasi de jeliba naamu ne bamanden ni n bɛ n dalakan d'i ma ni ala ye sini dugu masaden tiɲɛ jeliba wara ɲɛnama maa k'i daraka ye jara ba ɲɛba koro kelen di yan ba ɲɛba i sigi ba ɲɛba i sigi ne ko mun ye aw bila aw da la tan dɛ mun y'a kɛ ko hɔrɔn kamalen ko e bɛ kuma de bɔ i da i tɛ kuma min yɛrɛ taabolo dɔn e ye se ka wara minɛ wa n'a sɔrɔ cɛfin tarawele de tun y'a fɔ n ye n tun bɛ wuli ka n jɔ k'a barika n'a sɔrɔla ko sunjɛ de tun y'a fɔ ne ye ne tun bɛ wuli ka n jɔ k'a barika maa min mɔkɛ ye bakɔrɔn ni jeliw la n'a mɔden ko n ye sɛ d'i ma i b'a fɔ k'a barika a mɔkɛw ye bakɔrɔnin la nka e mɔkɛ ma sɛ nin fɔlɔ ko ne k'a fɔ i ma ko a barika ayiwa n'i y'o fɔ n b'i lamɛn i m'a fɔ sini a da bɛ to e de la a da tɛ to dugujɛ la jeliba ne ye bamanden ni ne tɛ ɲamaden Jeliba ko ŋa kelen di yan ka min tuguni ba ɲɛba kana foyi di ninnu ma an tile Tarawele ni e donna kaban cɛw bɛ siran musow bɛ siran i bɔra jɔn de la i bɔra bala de la a tɔgɔ de ko musa a farinyana ka farinya u k'a ma ko bala farinyana u k'a ma ko jolofin masa kɔni basi t'i la o jolofin masa o ye denkɛ cɛ 5 de bange turamaka wulande wulanba ani santigitɔ 2 o wulande o de bangena u ka tarawele la u ka tarawele ale ka sɔrɔla ka baralantura bange tarawele jeliba naam ɲɛra n ye ni aw ye anw hɔrɔnw tanu a ka kan anw ka ko de kɛ aw ye o ye tiɲɛ ye ba ɲɛba i ka min fɛ dunga kɔrɔ ɲɛ kelen di jeliba ma Baasi t'a la. i ka kelen di n yɛrɛ ma tarawele min fɛn ko tɛ bilen kabi dugu jɛra n da bɛ gulɔ la ne b'a fɛ ka ko de kɛ n ye ne b'a fɛ ka ko de kɛ ne jeliba ye ko min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ jeli ye jeliba naam a to n ka sara kɛ n da fɔlɔ n bɛ tiɲɛ f'i ye ne y'a fɔ ne cɛfin dugu in kɔnɔ yan e bɛ ne ka saga ni ya e ka saga wa ne m'i ka saga ye dɛ ne ma saga siri ne ma f'i k'i hakili to a la ne bɛnkɛ saga kelen min d'i ma ɲɔ ala bɛ ka t'o siri bin na k'i hakili to a la e b'o to cogo ka n'i ka nakɔ la e kɔkɛ ne mana nakɔ la an bɛ dumuni kɛ cogo di sa e yɛrɛ ko k'e bolo taara a siri mɔgɔ bɛnkɛ mana fɛn d'i ma i kan k'i hakili to a la hali muso ni bɛnkɛ y'a d'i ma i hakili to a la a f'i bɛ muso wɛrɛ ko la ka fɔ a f'i bɛ muso wɛrɛ ko la sinɔn saga ko kɔni tɛ nin ye n bɛ fɛn kelen f'i ye saga in n'a ma ye i tɛ don so kɔnɔ su in na n bɛnkɛ y'a diya o n bɛnkɛ m'a diya o ne ka sira t'o la bilen dɛ saga in kɔni a ka ye dɔrɔn su in na i tɛ si so kɔnɔ ayi kɔkɛ ka nin fɛnɛ ye kabako ye saga ko e yɛrɛ bolo taara fɛn min siri ko ne ka taa o ɲini a tɛ tɛmɛ ala ni alakira ta kan i sigi o don bonya bɛ yen o don bonya ka mara ma ban kuma bɛ n kun nin ka ca a to n k'a fɔ kuma bɛ n kun nin ka ca a to n k'a fɔ a don bonya ka mara ma ban jeliba hɔrɔnw ni sɔgɔma n ba ni sɔgɔma an b'a
Kulubali. baasi tɛ yen koronya kelen di yan Sunjɛ Kulubali. marahaba Kulubali manisoma pere pere kɔnɔntɔ bamabiri kumabiri jaturu bɔnsɔn kɔri basi t'i la. Bitɔn Kulubali mɔden kɔri basi tɛ e la. E min bɔra Kulubaliw la ka tila ka kɛ Kulubali ye kɔri basi t'i la. Ne y'o fɔ n ko jamu b'i wele dengeri caman na. N'i ye dengeri caman n'i ye jamu fɔtɔ ye ka caya jamu in taara fɔli de kama nka n'i ye maa min ta fɔtɔ ye ka caya o tigi kɛra den de ye. Kulubali. Aa. Jeliba. koronya kelen di bɛɛ lajɛlen ma koronya kelen kelen di u bɛɛ lajɛlen ma Ne y'o de fɔ n ko n'i y'i sen da i faw sen da nɔnɔ a ye fɔ k'i kɛra i fa ye bamananw ko ten ko n'i fa yɛlɛnna jiri min na n'i dɛsɛra ka yɛlɛ o la n'u m'a fɔ i dɛsɛra i fa rɔ o y'i kɛlen ye i fa e ma k'i fa kɔ ye dɛ nka wala e y'i fa bɔ nkoronko ma wolo sajɛ la yan. Jeliba a ka di n ye kan lamɛn a fɔ ba ɲɛba ye ne de ye tiɲɛ f'i ye ne t'i daji tu k'a nɔ ne tɛ bila koro ka gulɔ min. Tarawele. A fɔ ba ɲɛba ye ko ne cɛfin ko yiri in kɔrɔ yan ne tɛ siran n faden ye dugu in kɔnɔ yan kuma tɛ yiri in kɔrɔ gulɔ min bɛ filen kɔnɔ maa o maa bɛ na ɲanjirakaw bankɔnikaw ani tufinkaw maa o maa tɛmɛna yiri in kɔrɔ yan a ka gulɔ d'a bɛɛ ma a mana bɛn kolonkisɛ hakɛ min ma a k'a fɔ n cɛfin ye dɛ. Ayiwa n kɔni b'a dɔn bi gulɔ bɛ kuli filen kɔnɔ a t'i ko bamanandenw nuguro. Koro ɲɛ kelen di yan i ka ɲɛ kelen di Jeliba ma. A barika. Tarawele. Ne fara gulɔ la kabi dugu jɛra n kɔnɔ bɛ gulɔ la sa. ba ɲɛba ni ngala sɔnna ngalamisa natɔ o ye kɔɲɔ ye o bamaanden t'i turu a den kan ko maa min bɛ se k'o wuli o fɔra wa o kɛra kɔrɔnya kelen di yan Sunjɛ. ba ɲɛba ni ngala sɔnna ngalamisa natɔ o ye kɔɲɔ ye o cɛ ti sɔrɔ dugukolo in kɔ kan yan ko maa min b'o wuli min kale kɔmɔ la n'i y'o wuli n b'i nin tigɛ. Kulubali kana kuma sama ka taa yɔrɔ jan. kɔrɔnya kelen di yan Sunjɛ i kumana i ma fɛn fɔ alamisa natɔ ye kɔɲɔ ye jɔn de ka kɔɲɔ don. Jeliba Ne. jɔn ye kɔɲɔ ko kuma f'i ye. Cɛfarin bɛ cɛfarin ka taama yaala koyi n'i sirannen don o fɔ. wa ne yɛrɛ de ka kɔɲɔ bi kɛ. Sisan de kumana. cɛ tɛ se k'a bali. Kulubali. Jeliba. Naamu. Ni maa ko i bɛ kulusi kala sama na. N'i y'a kɛ i ye koba kɛ. Kosɛbɛ. Nka bamanankamalen n'i ma fɔ k'a kɛ n'i ma se i ye koba lankolon fɔ dɛ. O ye tiɲɛ ye. Dugu in kɔnɔ yan ne cɛfin. Tarawele. Ne ni ba ɲɛba de ka kan. Sabula n ye cɛfarin ye n tɛ siran cɛ ɲɛ. Ne ye bamanankamalen de ye n t'a tu k'a nɔ. Nka Jeliba bo k'i kale bo dingɛ da k'i kale. A na to dɔ ta la dɛ. Hɔrɔn fila y'a kale kelen na ŋɔba dun sa. Ba ɲɛba gulɔ dɔ di yan n ka min n ka tiɲɛ fɔ dɛ. Ba ɲɛba e ma kɛ muso la sanbala ɲɔ ye sa wa. Ni fila tɛ o ma filɛ ni fila bɛɛ cɛfarin. N ka sara dɔ kɛ n da ba ɲɛba gulɔ dɔ di yan. Fo n'i jɔ fɔlɔ dɛ ni numu filɛ. Ne tɛ maa ka gulɔ tɔ minɛ ye. Kɔnɔ filɛ nin ye. Fiyewu. O minɛ k'i min. Ne tɛ maa ka gulɔ tɔ ne de ye cɛfin. N tɛ faden to fɔ. Kana gulɔ bɔ ɲɛkɔrɔ nin kɔfɛ dɛ. Nka bi kɔɲɔ. Kɔɲɔ filɛ.
wara dɔ bo bɛ kɛ ka dɔ ta wusu dɛ Kana bingare. ne b'o de fɔ ni cɛfin kun bɔra kaban hali ni gulɔ b'i la gulɔ b'i bila Tarawele Imi Nin minɛ ni suguja fura de i bɛ nin siri k'a bila i ka ɲafile jukɔrɔ hali jinɛw bɛ sanni k'i ba ɲɛba yɛrɛ tɛ sugu jala ɲɛ wa ti foli kun bɔ i n'o ka kan Jara bana ni kaya nin ka kan n'i ye hɔrɔnmuso man di nin ka kan n'i ye Hɛwɛ. n ko nin ye cɛ gulɔ de nin ye cɛ gulɔ de Nam. I hakili to a la k'a bi kɛ dɛ. Nyame. Wa a miiri Mhm. k'i sigira ne kun. ayiwa Tarawele jeliba n m'a f'i ye dugu in kɔnɔ yan fɛn min ka di i y'a kɛ n ye cɛfin de ko ten ayi cɛfin an jeliw min ka d'an da ye an b'a fɔ min ka d'an ye an b'o kɛ an kun tɛ an da tɛ fara ko ni hɔrɔn min t'a yɛrɛ dɔn Ba ɲɛba. Nam. N y'a f'i ye cogo min. O kelen don wa? Baasi t'a la. A bila i kunkolo la wagati bɛɛ. Ko ngalamisa natɔ ye kɔɲɔ ye. Kana bɔ i hakilila la kuma si. Bari ne kelen de ye cɛ ye. Ne kelen de ye cɛ ye. Ne fa y'a dato cɛw la. Ne ba y'a dato musow la. Wa ne fɛnɛ b'a dato cɛw la. I fɛnɛ bɛna ne kun i b'a dato musow la. ba ɲɛ ba i b'a dɔn cɛya ka di kojugu n bɛ taa kungo la n wala sɔnna o n wala ma sɔn o ne cɛfin b'i sɔn cɛ gana na Cɛfin o diyara n ye. cɛya kuma fɔra sisan Reklina. Naya de. Et toi? Ne to a ko sɛgɛnɛ. Oh, sɛgɛnɛ. N bɛ fɛ i ka bila ɲɛ n ka t'i di ba ɲɛba ma. Fiyewu. O tɛ kɛ. Ka ne bila ka taa ne di muso ma. Fo ka diɲɛ wuli. I t'o mɛn wa i t'o ye. Sɛgɛnɛ juru minɛ i k'i yɛrɛ siri i ka bila ɲɛ. Wa n'i m'i yɛrɛ siri ne cɛfin bɛ n'i siri ka t'i di ba ɲɛba ma. Ka ne siri ka taa ne di ba ɲɛba ma. I man dɔn. Nka n bɛna n yɛrɛ yir'i la.
Ante. Nse, ante kɔkɛ. Ba. Suɲɛnti. Musokolon. Bi bɛ sɛnɛ la dɛ. Ne bɛ se ka min kɛ e bɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ. Wari musokɔrɔ in e bɛ se baara la wa? Han? A bɛɛ ye dabara in ye a jɔlen lajɛ. E yɛrɛ bolo k'e bɛ se sa. Jaga. Han kɔkɛ. N'i tilara n mago b'i la ci dɔ la. N y'a mɛn an t'a kɛ sisan. Ayi. Presse la ko tɛ. Sɛnɛ kɛ fɔlɔ n'i tilara n b'a ɲɛ f'i ye. N y'a mɛn n'i ko ten. Musokolon. N'an ka ca dɔɔnin kɛ kɛ. E bɛ se ka mun de kɛ yan? I tɛ nin di an ka ca dɔɔnin kɛ. Ka n'i yɛrɛ malo. Maa kun tɛ. Jaga. E t'a kalama min bɛ dugu la dɛ. Ayi, mun bɛ dugu la? Cɛfin kɛ. Ayi mun ye? Cɛfin bɔlen don ɲɛba de kɔ. Furu la kɔni. Ko ɲɛ bɛ wa? Muso 2 de b'a bolo. Wa ɲɛ b'o muso 2 min na dɛ. Dagabana musow ba. Ne tɔɔrɔ I bɛ nin muso dagabana 2 t'i bolo ka taa tugu ba ɲɛba kɔ. O tuma la a b'a ko a ka ɲafɛn ninnu ne nɔfɛ wa? Mais fɛn mun bɛ ba ɲɛba bolo n'a bɔr'o la ne tɔɔrɔ cɛfin bɛ tugu a kɔ kun min na ka ni muso ɲuman 2 in to a bolo. Cɛ tɛ. A tɛ dɔn ka ban koyi. Ne yɛrɛ ta kɔni o kɔni tɛna muso 2nan ko kuma fɔ dɛ. Ni n'a bɛ so kɔnɔ. A b'a fɔ k'ale bɛ dɔrɔn ne fɛ. An bɛ baro caman ye dɛ. E ni cɛ ka di dɛ. Wa fo de bɛ ɲɛbɔ furu fɛ kuma dɔ. Tabi. Banyiba. Bamanya ko kɛwale de. Nye cɛ nye bɛ min fɔ n b'a kɛ de. Hatɛ. Ni ka ɲamatu tigɛla ye. Ko bamanan ni maamana tɛ kelen ye walahi. Hatɛ. Ni bamankɛ min fɔ a b'o kɛ de. Cɛfin walahi barika de b'i la. Cɛ. Wa nin tɛmɛnen kɔfɛ min na mɔgɔtigi 2 d'i ma. U k'i ka gulɔfilen doni ka n'a bila yiri kɔrɔ. N'i m'a kɛ bamanan kamalenw ka npogo de na n ka taama n'a ye. A diyara n ye cɛfin a diyara n ye nka ko dɔw fɔli ka nɔgɔn n'a kɛli ye dɛ. A b'a kɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ ngalamusa nata o t'i ni Sunjɛ ka kɔɲɔ ye dɛ. O ye e ni n ye cɛfin ye. N'a ma kɛ dugu in bɛ wuli. N ye de y'a fɔ i ye. O diyara n ye. Wa n bɛ sira ɲini. Bala sabali ani bala kulubali. Non ka furukɔrɔ ka ju. Ka taga sira fɛ ka segin yan fɛ sira dɔnbaliya tɛ. Biyanjugu. N'i y'a ye ne ser'i ma bi. Ne ser'i ma ni bɛnba su ye. Ne ser'i ma ni fa su ye. Ne ser'i ma ni bulonda ye. Bari olu de tun b'i sɔn ni sagajigi jɛman ye. Ani dondonbilen. Nka biɲɛjugu ne m'o sɔrɔ bi dɛ. Nka n nana ni fɛn ye. Fɛn min b'i la nisɔndiya. Anw faw y'i sɔn. Olu ma laada tiɲɛ. Anw bɛnbaw y'i sɔn. Olu ma laada tiɲɛ. Nka anw tun bɛ fɛ ka sira bila dɔɔnin. Ka d'a kan anw kɛra sira caman taamaba ye.
sira caman taama b'a dun ni fili tɛ ban. Non ko forokɔrɔ ka jɔ. Jitumu bala sabali ani bana kunubali. Cɛ min bɛ o tɔgɔ bɛ cɛ min tɛ o tɔgɔ bɛ. Aw de bɛ su kɔrɔbɔ k'a kɛ tile, ka tile kɔrɔbɔ k'a kɛ su ye. Aw de b'aw to su la ka tile lakodɔn, k'aw to tile la ka su lakodɔn. Kosɛbɛ. Aw de bɛ ɲɛnama kɛ su ye ka su lakunu. Kabini an bɛɛ b'aw tile, aw ma ba u la, aw tɛna ba anw na. Kabini aw faw tile, aw ma ba u la, aw tɛna ba anw na. Kabini an mɔkɛw tile, aw ma ba u la, wa ne b'a dɔn aw tɛna ba an na. A ye to kibaru fɔ an ye. A y'aw ta ta, aw kan ta d'a ma. Kotutu meguye kugu. Kokugu meguye kugu. Kalande, Namun karamɔgɔ. i sigi. Kalande, Namun karamɔgɔ. nin ye jumɛn? Karamɔgɔ, nin ye bɔgɔ ye koyi. Fayiro, i ye gulɔdɛmɛya tali kuma yɛlɛma ba fila de b'i kun na. E tɛ se k'i ɲɛ yɛlɛ dɔɔni? Ni nin ɲango kɛ, n n'an bolo su i ɲɛ rɔ. Sa denmisɛnw tɛ malo maa ma. N kan bɛ turabuden de ma. Nin ye jumɛn? Karamɔgɔ, nin ye masaden ye koyi. I ɲɛ yɛlɛla sisan. Kosɛbɛ. Filanan in dun? Karamɔgɔ, muso nɔfɛ kɛlɛ. Yɔrɔ. Kosɛbɛ. Sabanan. Karamɔgɔ, nin da bɛ to dɔ la koyi. Naaninan. Karamɔgɔ, dɔ kun b'an kan. Sisan i y'a ko dɔn. Tɛ ka kuma muso nɔfɛ kɛlɛ kan. Kosɛbɛ. Kalanden. Namun karamɔgɔ. Fɛn saba bɛ diɲɛ na. Maaninfinw kan k'o kɔlɔsi o la. N'o kɛlɛ kɛra, a kɛlɛ tɛ ban abadan. Karamɔgɔ, o ye fɛn jumɛn ni jumɛn ye? Muso nɔfɛ kɛlɛ. Wariko kɛlɛ. Dugukolo ko nɔfɛ kɛlɛ. I ka mangoto, i kan to denniya ye. Biɲɛjugu, ne nana i wele bi. I ka bɔ n ye, ka kuma n ye, ka fɛn fɔ n ye. N bɛ se ka fɛn min faamu. Sunjɛ, mun de kɛra i bɛna n lawuli ni sɔgɔmada joona na? A kɛra di? A ɲɛfɔ! Biɲɛjugu, n'i y'a ye ne ser'i ma bi,
juguman tɛ nka juguman don sabula ne ni cɛ dɔ karimɛ ɲɔgɔn na n'o ye cɛfin ye a kalenkan don ko f'a ka n kɔrɔbɔ n fana ye n kale a ye n ko cɛ tɛ dugu in kɔnɔ yan min bɛ ne kɔrɔbɔ nka o wagati n y'a fɔ ka hakili to fɛn na n'o ye biɲɛjugu ye n ye cɛya kuma caman fɔ a ye ne ser'i ma bi ka n jigi kɛ n gala ye ka n jigi k'i ye i ka mangoto walasa n kana malo fadenw cɛ la Sunjɛ i taar'i kunkolo don fɛn kɔnɔ fɛn min tun man ka t'i kunkolo don a la fɛn fila bɛ yen olu kɛlɛ man ɲi musoko kɛlɛ wari nɔfɛ kɛlɛ i janto la n'o tɛ i ni bɛ to a da fɛ cɛfin ye cɛ min ye i tɛ s'a la dɛ a labɛnnen don kojugu n'i n'a karila ɲɔgɔn na a b'i fa ka tila k'i fa kokura k'i lawuli ka tila k'i fa baw a kolen don biɲɛjugu ne ko yala a tɛ se ka ɲɛɲini cogo wɛrɛ foyi la ne nin tɛ wa Sunjɛ n'an biɲɛjugu ne balimaw kumana ko fura min fɔr'i ye i ka taa bɔ n'i y'a bɔ i b'i kɔ a la i bɛ ɲaga dɔ ta k'a kɛ sɛbɛn n'i n'a karila ɲɔgɔn na kana sɔn a ka kuma k'a sɔrɔ i ma sɛbɛn in kin n'i ye sɛbɛn kin i bɛ npogo kɔnɔ kelen don a la nka n'a kuma n'i fɛ fɔlɔ n'i ma sɛbɛn kin ayiwa i yɛrɛ ɲini dɛ a b'i fa ni kɛlɛ fila tɛ ban pewu i ma kamalen ye maa finman don o don a kamana gannen don kosɛbɛ na nin kamana gannen don dɛ a ka ɲi sa na nin ye kamanagan ye dɛrɛ a dan sɔgɔ i sigi dɔ di aw dan sɔgɔ an ba aw ni ko an ba Simbo n'i y'a ye n sera aw ma yan bi kosɛbɛ n kamanagan baatɔ de don ne ni dɔ de sera ɲɔgɔn na musoko la n ye n jigi kɛ ala ye ka n jigi kɛ aw ye aw ka n dɛmɛ bamankɛ i jigi i seri i seyɔrɔ la karamɔgɔ i tulo ma kuma mɛn sa n y'a mɛn k'a y'a jigi kɛ ala ye ni k'a jigi k'an ye
I tɛgɛ di yan. E cuwa tɛ ko cɛfin. Hatɛ o don. Kalanden. Tɛgɛ dɔ in lajɛ. Ne ko a bi kɛlɛla muso min nɔfɛ a tɔgɔ tɛ ɲiba wa? Yɛ o don dɛ. Min fɛ feerela de don. Ne m'a f'i ye n k'i sere se yɔrɔ la wa? Bamankɛ nin ye mago dilannen de ye koyi. Cɛfin. Naamu. Baasi tɛ. An na maakɔrɔw ɲininka. Maakɔrɔw ye fɛn min to an bolo. An n'u ɲininka. N'u ye min f'an ye, an b'o f'i ye. Anw tɛ fɛn dɔn dɛ. Olu de b'a dɔn. Kosɛbɛ. An n'u ɲininka. N'u ye min f'an ye, an b'o ɲɛ f'i ye. O don. An tɛ nkalon tigi ye dɛ. I y'a faamu? Y'a faamu. Kalanden. I bolo bila buguri la. O ka kɛ n b'aw kɔ. Cɛya bɛrɛ 3 ye. A dafa 3nan na. An k'o fana lajɛ. Cɛfin. I su de bɛ bɔ nin musokɔ kɛlɛ in na dɛ. Ayiwa buguri ye min yira na. O de filɛ nin. A y'a ta ko 2. N ko a ka 3nan dafa. 3nan y'a jira k'a fɔ i bɛ sa dɛ. Ne ye cɛfin ka sa. I bɛ sa. I ni maa min bɛ ɲɔgɔn na n'o tɔgɔ ye ko Sunjɛ a b'i fa dɛ. A b'i fa k'i fa ko kura. Hali n'i wulila a bɛ tila k'i fa tuguni. Kɛcogoya foyi t'a la. A labɛnnen don i kama dɛ. Ah! An na buguri ɲininka. Ni buguri ye min f'an ye, an n'o f'i ye. Kalanden. I jɔ. Non ko forokɔrɔ ka jɔ. Jitumu bala sabali ani bana kunubali. Cɛ min bɛ yan o tɔgɔ bɛ yan, cɛ min tɛ o tɔgɔ bɛ yan. Ayiwa, cɛfi de nane ka na ka fɔ ale tolen musoko kɛlɛ la. A tolen musoko kɛlɛ na, a bɛ se k'a yɛrɛ bɔ cogo di? Maa y'o jira n na, aw k'o jira n na, maa m'o jira n na, aw k'o jira n na. Ayiwa, woro jɛman min filɛ nin ye, anw ta tɛ dɛ, aw de ta don. Sɔnni kɔlɔnɛ ta sɛnɛ kɔlɔnɛ, sɔnni kɔlɔnɛ, koroso karasa. Sɔnni kɔlɔnɛ. Tassane golle sonne golanne kurusu karasa. Sonni golane. Tassane golle sonne golanne kurusu karasa. Sonni golane. Cɛfin. Bɔgɔ kuma na jati. Ko kelen pewu. N'i kɔni sera k'o sɔrɔ, i b'a tɔn da duguma. Siga t'a la. O ye jumɛn? Ŋɛɲɛ ka kuru 3 i k'o ɲini. Kosɛbɛ. Zɛrɛ ni jɛ. Jatigi Fayiri. O fana kuru 3 ani gaba bilen kuru 3. N'i y'o sɔrɔ,
k'i ko su 7 tile 7 i b'a fa nga aw bɛna ɲan sɔrɔ yɔrɔ dɔ la dugu kɔnɔ kana sɔn ka taa dɛ kana sɔn ka taa sunkuru in lajɛ baw ni sunjɛ ye ɲɔgɔn ye sunkuru in kɛrɛfɛ o y'i taden bɛɛ cɛnnen pewu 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 baw a labɛnnen don i kama a kɔlen don i kama wa o tɛ wuli dɛ janto i yɛrɛ la kana taa fewu karamɔgɔ n y'aw ka kuma mɛn wa aw ka nin yiri in sɔrɔli ka nɔgɔn ma ni fɛn bɛɛ lajɛlen nga n'a y'i diya i bɛ se k'i dusukun lamɛn a ka nɔgɔ i ma cogo min na i k'a kɛ ten ni kɔni n'a ye ɲɔgɔn ye bogotigi in fɛ n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ a b'i fa dɛ anw ka kuma tɛ buguri kumakan don i bɛ se ka taa ayiwa karamɔgɔ n bɛ sira ɲini a kɛcogo ɲuman bɛ n yɛrɛ kɔnɔ sira t'a dangari k'a la f'a ka du kɔnɔ n bɛ sira ɲini sira b'i bolo An sɔgɔma dɔgɔ hɛrɛ sira ala ka tile ɲuman ka hamina ko nɔgɔ ka sini kɛnɛ d'a ma ka labanko ɲuman nɔgɔ ala ka denmisɛnninw ta fanga d'a ma ala ko don ala k'i mɛn kɔrɔ n kɔrɔ makɛ bɛ yen dɛ ayi makɛ taara wula kɔnɔ mun bɛ dugu in kɔnɔ e t'a kalama de mun de bɛ dugu in kɔnɔ ko makɛ bɛna bɔ ba ɲɛbɔ kɔ furu la ko ba ɲɛbɔ kɔ furu la wa ba ɲɛbɔ gulɔ feere la o don wara min ko k'a kun ka ci ɲama t'o la o bɛ ci n kɔrɔ e y'o fɔ ka da mun kan ne y'o fɔ ka da mun kan wa ne furu san ni ne kun ma furu a ma a kun bɛ kɛ kabila ci tinɛni mana fɛn fɛn fɔ bamaɲɛkuruko la a dɔnbaga lajɛ y'a fɔ a yɛrɛ natɔ fɔ magɛn ci Kodim, jɔ an muso wele ka na. Kumpanci mai. Baasi tɛ aw ma ne ka sɛbɛnden ye sɔgɔmaden na wa sɛbɛnden jumɛn min bɛ to ka kɛ n kan na aya ma kɛ ne kɔni ma ye an ma ye ayiwa a ye n sɔrɔ kalaka kɛrɛfɛ n mago b'aw la Mabu Kotim n'i y'a ye n y'aw wele ka sigi yan baasi tɛ n'i y'a mɛn dugu in bɛɛ bi ne bonya wa u bɛɛ bɛ siran ye ne cɛfin ye a sababuya ye aw de sabula aw ye ne to n danbe la wa aw ye n bonya n'aw ka musoya fɛɛrɛw ye n'a ma kɛ aw ma baasi ye ni ala ye ngwalamusa nata yira an na dugu in kɔnɔ yan a jɔwamuso bɛ na magɛ o bɛ kɛ ala ka alamisa yira an na
Amina ya Rabbi. Makɛ n'a ma k'i ma baasi ye laɲini dɔ tun bɛ ne bolo. Ayiwa, n tulo b'i la. Makɛ ne b'a fɛ k'a dɔn ne dɔgɔnin ye jɔn ye? Min fɛ feerela b'a ɲɛba o y'aw dɔgɔmuso ye. E makɛ n'i y'a dan ne ma i bɛ ba ɲɛba to yen sabula ba ɲɛba ye bɛɛ jɛmuso de ye. I da minɛ ka bɔ n da la. E de bɛna ne ka muso furuta fɔ n ye wa? Ne ka ba ɲɛba to yen. A ye wuli ka bɔ ɲɛkɔrɔ kabi ɲɛbaw la. Tanga bɛ da cɛbakɔrɔ ka gansan wa? F'i ka ko kɛ ko min bɛ maaw dabali de ban. Ni ne ye ba ɲɛba ta bɛɛ lajɛlen bɛna ne bonya dugu in kɔnɔ yan a sababuya ye ba ɲɛba ye sabula muso ŋana fana don. Fama nunga kola ina fu ɲɛbɛ muso kelen na koru ɲɛteri la ɲ'a faamuya. N terini ne yɛrɛ de ma foyi faamu ninnu ka ko la. I n'a fɔ muso wɛrɛ tɛ dugu in kɔnɔ ni ne tɛ. Ninnu taara mankan wuli ne da la o don na n ka gulɔ feereyɔrɔ la. Kuma yɛrɛ kun tɛ ne da. Ka kɛlɛ wuli k'a jɔ bɛɛ kuma n'u fɛ ka dɛsɛ. N teri nin dɛ i ɲɛ b'a la dɛ ne bɛ gulɔ feere in jɔ. A t'o kun bɔ k'o bila mun na? E mamuso kun b'a kɛ e ba kun b'a kɛ e yɛrɛ bɛ n'a kɛ i sigiyɔrɔ dɔ in bila dɔrɔn i ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini i ka taa yen nɔ. Ni m'a bila cɛw bɛ ka kɛlɛ kɛ n nɔfɛ nin dun man ɲi dɛ. I n'a fɔ muso wɛrɛ tɛ dugu in kɔnɔ ni ne kelen tɛ. Ayi i fɛnɛ ka ɲi o tuma e t'i yɛrɛ ye ya i ka ɲi dɛ. Ɲɛba i ma dɔn i kunsigi in cɛ ka ɲi kunsigi ka maga a ka jan wa finiw don mɔni mɔni. Ɲɛli a fɔ n tɛ ne kunsigi tigɛlen. Walayi ni nin y'o tigɛlen i n'i ka gundo ɲɛfɔ ne ɲɛna o. Gundo wɛrɛ tɛ kunsigi la digili kɔ koyi. N'a mɛn ɲɛli ko ka di dugu cɛw ye dɛ dugu cɛ bɛɛ ko k'o ɲɛba ɲɛba i t'i n'i ka gundo dɔ fɔ n ye n fɛnɛ ka kɛ tantɔ ne bɛ fɛ ka k'e ɲɔgɔn de. E bɛ fɛ ka kɛ ne ɲɔgɔn ya? Gundo wɛrɛ tɛ nin na n'Ala ye min d'i ma i b'o minɛ n'i tɛgɛ fila de. E ta ye y'o ye kɔni i t'i ka gundo ɲɛfɔ n ye. Gundo wɛrɛ t'a la i b'a sɔrɔ i t'a don ma seri. Ne ko lawale maakɔrɔ tun bɛ yiri in sɔn ne o y'a jɔ de. I ma nin kuma bila ka b'i da dugutigi b'i da k'i kan tigɛ. Kariba n y'o bila. Faali bɛ min na i tɛ ne ye o la fiyewu. Dulɔ minɛ i k'i min. Anji ne ko munna tilema tɛgɛ samiya ye bilen dɛ. Kariba na n ka nin sigi fɔlɔ. Lawale samiya kun bɛ kɛ tilema fɛ mɛ i b'a dɔn min y'o bali wa? N'an ka kɔrɔnya da kelen kan fɔlɔ.
Tile kun bɛ bɔ fo ka taa fɔ k'a tile bɔra. Tile fariya in ɲɛ ma kariba. U ye samiya bila ka na samiya la, u y'a bɔ tilema la pewu. Ne ko kariba ne bɛ ɲininka ne ko ba ɲɛba de ka ɲi wa gulɔ in de ka di? N'i ko ba ɲɛba ka gulɔ ka di i ye dɔ b'a la koyi. E m'a ye a ko ka di dugu bɛɛ ye. O ye tiɲɛ ye dɛ. Bɛɛ ko ba ɲɛba, bɛɛ ko ba ɲɛba. A ka gulɔ ka di kojugu. N'o diyara aw da kɔnɔ aw tɛ n'o fɔ. Nka n bɛna min f'i ye kariba, ne bɛ ba ɲɛba ta k'a kɛ n ka muso wɔɔrɔ n'a ye. Nji. Naamu. N'i ko i bɛ sama de bɔrɔ kɔnɔ n'i sera k'a kɛ i ye koba kɛ. Nka n'i ma se k'a fɔ i ye kuma fɔ dɛ. Ne ye bamanden de ne t'a tu k'a nɛmu. Gulɔ min bamananya yɛrɛ laada ye gulɔ min ye. Ne ye ba ɲɛba ta ne b'a dɔn an tɛ fɛ gulɔ la bilen. Cɛfin somɔgɔw. Gulɔ di yan ka min. Kɔri baasi t'i la? Baasi tɛ na. Nin ye cɛbakɔrɔya dɔ ye. Foli tɛ cɛbakɔrɔya la dɛ. Ba ɲɛba. Naamu. Minfɛn dɔ di yan dɛ. N ka n bɔ n si cogo la. Baasi tɛ. Nele. Minfɛn di cɛfin ma. Cɛfin o bɛ kɛ. Ba ɲɛba. Naamu. O tɛ ne nakun ye. A ka di ne ye i ka minfɛn di yan ne yɛrɛ k'a min. I ka n'i sigi n kɛrɛfɛ an ka baro. Cɛfin o tɛ baasi ye. N bɛ minfɛn d'i ma. Ɲɛba. Na i sigi yan. A bɛ komi don o don dalilu wɛrɛw b'i bolo ka k'i ka suma in de la. I m'a dɔn i cɛ ka ɲi. O diyara n ye. Wa i ɲɛda bɛ i b'a fɔ seli furancɛ kalo. Cɛba. Ba ɲɛba. Naamu. O tuma na o e b'i ka minfɛn duman ninnu dilanli gindow bɔ yɔrɔ jumɛn de la? Cɛfin gundo fosi tɛ n na nka n'Ala ye sini yira n na sini n bɛna minfɛn dumanba dilan bɛɛ lajɛlen bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ minfɛn in min na. Nka o t'a bannen ye dɛ. F'i ka mɔnɛ bɔ ne na fadenw bɛɛ lajɛlen ɲɛna yan nɔ k'i bɛ n furu. N'o kɛra o bɛ diya n ye. Min ka di e ye n b'o kɛ fo ka se o da la. Wa n bɛna fɔ fadenw ɲɛna ko n b'i furu. N bɛna n kan kɔrɔta n'a ye kosɛbɛ walasa bamanan kamalenw k'a mɛn. E de ni ne ka kan. I k'a dɔn muso fana kan ka k'i cɛ kana de bɔ.
Tarawele. E ko ne? Jilba. Namu. A fo ba ɲɛ ba ye. Jara. Cɛya kuma man ca. O ye tiɲɛ ye. Ko ne cɛfin ko. Tarawele. Ko bilakoro ti gulɔ min ya bi. K'a ka gulɔ kɛ cɛbakɔrɔw. Ayiwa, jaramuso de i ma kɔrɔfɔ mɛn. Ko nin kuma in ye kuma lankolon ye a baara dɔlankolon de da. K'a bɛ Ala ka bamanankɛ min d'a ma kuma lankolon fɔ k'i ka gulɔ k'an kun dɛ. Jara. Jeliba. Ko ne. A fɔ n ɲɛba ye ko n y'a n'a ka gulɔbara san. Kulubali. Bari yan tɛ bilakoro gulɔ min yɔrɔ ye. Ɲɛ dɔn bi ta in a ti falisogo tigɛ dɛ. Jiri kɔrɔla na dɔgɔya bamanandenw nɔ dɛ. Sunjɛ, e ko ne ma ko bilakoro de wa? Ne ko, e ko ne ma ko ne bilakoro de wa? E ye bilakoro ye kɛ Sunjɛ. E ye bilakoro ye. E de ye bilakoro ye. Sunjɛ, e ye bilakoro ye. Kana ne dala minɛ dɛ. Wa e tɛ koyi. Cɛ foyi ma deli ka wolo aw fɛ yen ko cɛ min bɛ se ne la. I bilakoro. I kɔrɔkɛ o bilakoro. Sunjɛ. N b'e kɛ saraka ye ka cɛ tɔw ladi. I tɛ jɔn ka cɛ f'i ye. E tɛ se ne la koyi. Ka n'i ka kusi ɲɛsin ma dɛ. N ba ka ɲi ba ye. A ye sabali. Bamanandenw a ye sabali. Ne tigɛra aw bɛɛ lajɛlen la. Aw faw y'u tile kɛ yan. U ma deli ka ɲɔgɔn kan min na gulɔ min yɔrɔ fɔlɔ. Cɛ jiri bɛ yen. Cɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jiri kelen min kɔrɔ o bɛ yen. Ni kɛlɛ bɛ aw ma, a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jiri kelen de kɔrɔ. Aw tɛ sabali. N'a fɔra ko ne ka gulɔ dumanba in dilan ko ka bɛɛ lajɛlen nisɔndiya n'aw nan'o kɛ kɛlɛ ne bɛ mun fɔ? Jara. Ba ɲɛba, i b'a dɔn k'a fɔ k'an ka kɔɲɔ ye Alamusa nata ye wa? Wa a kɔɲɔ wuluni tɛna kɛ maa fila ye dɛ. A bɛna kɛ Sunjɛ de. Tarawele. N'i m'a kɛ, Bamankamalenw ka ku bɔnna u k'a sama n kɔ. Tarawele, ne ye min fɔ nɛgɛ y'o tigɛ o. Diko i sigi. Jeliba. Naamu. A fɔ ba ɲɛba ye. Ko nkalamisa ye ne n'a ka kɔɲɔ ye. K'a kana musokɔrɔba ɲini jikalayala kama bilen. N ye cɛfin saraka la a b'an ka jikalaya. N'o ma kɛ n ka kɛ fadenw julanbogo ye. Aw y'a ta kɛ. O tuma na a tɔ ye ne yɛrɛ ta ye. N'a ma ɲɛ ko aw y'a kali ɲɔgɔn ye ta, ko a ye cɛ tɛgɛ ti ɲɔgɔn ye. Tarawele. Tuma ka ni bagi mɔden Tarawele. I bɔra jɔn na? I bɔra Jolofin masa de la. O ye denkɛ cɛ 5 di bange. Turamakan ani Wulande ani Wulaba ani Santigi Cuwa 2. Olu kɔni ma cɛya malo ka sa. Ni i ye cɛ ko i dafalen do ka cɛ la k'i na se ka mun de bɔ ne na. I ka Sunjɛ sɔnni ta kari ne ka kɛ ka n ka ŋɔni fɔ. O tuma na bɔgɔ tɛ. Kulubali. Diko. Kulubali. E mɔkɛw y'a fɔ u y'a kɛ. Deniba bɔ sira bɔ ngolo bɔ kɔni basi t'i la. A filɛ bɔgɔ tɛ. Ni e ye cɛ ko i dafalen b'i ka cɛya la ne mago bɛ Sunjɛ kunkolo ne mago bɛ cɛfin kunkolo la. Kuma banna. Jeliba. Naamu. N'a ma ɲɛ min kɔ ne ditɔ tɛ ninnu 2 si ma. Ba ɲɛba. Nin ma se e ka kuma na bilen o. Cɛw y'u kali ɲɔgɔn ye ka ban a na to dɔ ta la o. Aw 2 ma kali wa dɔ bɛ ngɔba dun. A bɛ to aw de ta la. A bɛ to anw de ta la. A bɛ to anw de ta la. Anw ta. Anw de ta don. Cɛfin. Fɛn o fɛn tɛ taa. Taa ni ka segin kɔ. I hakili to o fɔlɔ la. Nka sani ne ka kɛ tasuma mɔgɔyali lɔgɔ ye n bɛna fɛn yira e ka kɛnɛ kan yan o tɛ dogo maa si la. A ye sabali. A ye sabali. Ne cɛɲɔgɔn ma deli ka dimi. A y'u bila. A y'u bila. Fa de b'i la wa. A y'u bila. A y'u bila. A y'a bila ka na. A y'a bila. A y'a bila ka na. A y'a bila. A bɛ bɔgɔ sɔri. A y'a nɛmina. Wa k'a nɛmina. Kelen k'a tɛgɛ da kelen kan. Tu mɔrɔ. N'i ye hɔrɔn ne belebele jamanja jɔlen ye ko dugu hɔrɔn bɛ ka tɛmɛ aw la
wallahi u taga tɛmɛ o la dɔwɛrɛ dɛ sabu a ye ɲamadenw de ye u ɲugunnen don aw sugɔrɔ o kɔni t'aw kan ka kɛ saraka de ni aw ye cɛ tɛgɛ ti ɲɔgɔn ye kɛlɛkɛ jiri bɛ yen a tɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen mɔrɔrɔ n ka taa yiri kɔrɔ baro koyara mi yɛrɛ ka di bilen wa i m'a mɛn an bɛ mi kɛ a k'a sɔrɔ mi yɛrɛ nege b'a kɛbaaw la dɛ Baɲɛba ni hɔrɔn taara ɲamakala bɛ mun jɔ ne yɛrɛ fana bɛ taa dɛ o tuma na ka tile hɛra e ka gulɔ ko Baɲɛba e ya muso dansa o cɛ ŋana fila kɛlɛ ka kɛlɛ e nɔfɛ jara cɛman ni musoman a ye lamɛn dugu hɔrɔn cɛman ni musoman a ye lamɛn a y'a ɲɛ nɔtɔ nin cɛ fila la dɛ ninnu de ye ɲɔgɔn wele jigilatigɛ nɛrɛba kɔrɔ jigilatigɛ su bɛna bɔ dɛ ni cɛw ye cɛ tɛgɛ ti ɲɔgɔn ye dɔ bɛ ngɔba dun dɛ a y'a ɲɛ nɔ t'u la cɛfin ye cɛ min ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana in kɔnɔ yan cɛfarin don cɛfarin fila kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ n kɔni ɲɛ bɛ sunjɛ la n b'a dɔn kamalen bolita tɛ a y'a ɲɛnɔ t'u la min mana to nɛrɛ kɔrɔ o tɛna k'a ɲɛkɔrɔ dunan ye o ko bi kɔni man di muso ba nin ka kan ni ye jara nin ka kan ni e ye ni cɛw ye kɛlɛ kɛ e nɔfɛ e n'o ka kan jara e ɲɔgɔn t'i filanan i ɲɔgɔn ma wolo bamanan i kɔrɔmuso tɛ bamanan jara Baɲɛba nin ye ko di sɔrɔlen ye sa dɛ cɛw bi cɛ tɛgɛ ti muso o muso nɔfɛ o fana na muso dan dɛ n ko cɛfarin fila de ye kɛlɛ kɛ e nɔfɛ o cɛfarin fila bɛɛ lajɛlen ko nin ye cɛfarin ye o tuma na ni olu ye bɔlɔ cu e nɔfɛ cɛw aw filɛ nin ye n'an bɛ cɛya kɛnɛ kan nin ye danbe kɛnɛ de ye nin ye damayira kɛnɛ de ye aw ye cɛw de ye jamana bamanan cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ aw de la a y'a janto a sennɔw la dɛ ni sennɔ kɔrɔ yɛlɛnna sennɔ kura kan dɔrɔn o b'a jira bolitɔ don fɔlɔ kɛlɛ tun bɛ kɛ cogo min n b'o fɔ aw ye ni n ko hi kelen fila saba sabanan a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma aw y'aw labɛn boli tɛ cɛya la dɛ faden kɛnɛ don nin ye yɛrɛ wolo kɛnɛ de nin ye danbejira kɛnɛ de a y'aw jija cɛ i bɛ sa k'a sɔrɔ i ma malo wa cɛ i bɛ sa k'a sɔrɔ i ma kule dɛ kule bɛn bɛ muso de la aw tɛ muso ye kule bɛn bɛ musokɔrɔ de la ne b'a dɔn tafe tɛ aw la sabula aw ye kulusi sɔrɔ kulusi bɛ cɛ caman na ani ye cɛ ye tɛ kelen ye aw ye cɛdenw de bamananw ko ten ko bɛɛ k'i fa jɔyɔrɔ fa kɛlɛ mana bɔ bi ɲɛsin bɛ kɛ jɔn na n ko sin bɛ kɛ cɛfarinw de la ni sin bɛ kɛ aw la ne fɛnɛ ye jeli ye n ka ɲi ka n jɔyɔrɔ fa n ka jeliya la n'i tura ka sira misi sinsan kɔnɔ tura wɛrɛ de b'a lamina ni dugu jɛra ni dɔnɔnkɔrɔli kokoriya ko n'a bolila ka bɔ jiboli fɔlɔ fɛ o kana k'a ma dinan ye dɛ sabu a fa dala ka boli ka bɔ a fɛ o tuma na bamanandenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ i kelen fila saba sunjɛ n bɛ biɲɛ ni e joli bɔ bi k'a di hɔrɔn mɔgɔtigiw ma wa u bɛn'u tigɛ de ko e sɔn ni biɲɛ joli la bi n'o ma kɛ n ka kusi don n ka n fa ɲininka a ba jamu na i y'o min fɔ f'o ka kɛ an ko ye wa n tɛ bali i la han ne ye cɛ de ye ne ye cɛfin de ye i labɛn dɛ n bɛna i siɲɛ fɔlɔ i labɛn dɛ i labɛnna wa i labɛnna min b'i kɔnɔ o kɛ i labɛnna
Ah, cɛfin n'a fɔra e ɲɛna ko bilakoro bolola nɛgɛ bɛ kɛ ne sata ye e bɛ da o la wa wa i labɛn dɛ n bɛ na n t'i jɛ ha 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 ha. Ne b'a dɔn aw tɛna se ɲɔgɔn na nin cogo la n'a ye seko ni dɔnko jira ɲɔgɔn na a tɔ tora mun ye o ye disiba ye a ye masala n ka sɔ kɛta la masala n ka sɔ denkisɛw de b'a dun yɛrɛwolodenw de b'a dun danbetigiw de b'a dun o tuma na n'aw fila bɛɛ y'a kali bamanan cɛman na musoman ɲɛna n ye bɔgɔ min ta halisa o bɔgɔ kelen don dɛ ni min ba ka to ka di o tɛ bɔgɔ in ten a filɛ n'i ba ka to ka di i ko cɛfin ba ka to bɔgɔ filɛ sabali n ko aw k'a da de cɛmannin n'i tora nɛgɛ la i tora i to ko de la cɛfin dalen filɛ nin ye a ma cɛya malo ka sa a fɛn fɛn da yɔrɔ min na a ye cɛ caman fɛnɛ da nin dayɔrɔ kelen la cɛya ye do de ye n'i do sera diyagoya i bɛ taa ɔ sunjɛ sera la kulubali e ma cɛfin tarawele ka minɛ ta sa wa e tɔ tora biɲɛw la sa masa mɔden e tɔ tora biɲɛw la deriba ka bɔ mɔden e tɔ tora biɲɛw la koya saja ni koya mamuru mɔden e tɔ tora biɲɛw la ɔ cɛfin i tarawele turamaga mɔden tarawele i ma cɛya malo ka sa i y'a cɛw bɔ i y'i fa bɔ i y'i mɔkɛ bɔ i y'i bɛnbaw bɔ ni cɛmannin tora nɛgɛ la i tora i to kɛ de la muso a ye sabali